ko wassalamu duniya wassalamu lakarati dugukolo ani jannati ko yande do o fana ya jime amma bo be mali moru de la wule na de wa mori yere o te de moru funo nga nanto moni amma go bo de la bajara de iti boy ga kele ta chugo loje iga do famu kele la adoko tinya be ma sebe ko sebe ne bete tinya ini balmage ni ga dige de umbe ga dige de labado bamana ma tigi tarawre ite boy ga ni chen lo jambulo ngite boy ga ni chen lo jambulo neti tani ye qur'ana kono ko bibulu kono nante de o nganye kele ngoni suro ma koro bulo o ma gosi chugo tola ko so don o yiri do uko yere do de nyandero ngugo yere do de nyandero wa yebere cheme sigile la yin koro de nabi kuma fa be meleke wala dige o bi aba ala yere de kuma ga ala diga ga kirofe ndo do abulo de nga meni chende do foka do na kari ngo ngande ma wara ma de music level maraka ga nando mole do ngombe do foka do na kari bajara de nga do finata ki foka de ba fati religieux sigi dagale kulu jama kulu foy jorula ko ambe nani ni e bolo kono ngone mi kalando sebla ku mobina karamo ko sigi kan no jamulo tade na mi sega fembola na de sega fembola karamo jege bi jiro do fle bajara de ni yeni loje kaka kuma nunu lame ki yili jwa fe kata ka bla maya kono kani maya tende ni nyoye ibina famu de ko yani ga iyera senga ki vitamin ya fo wali mo fe de fotaw de ba an yira bulu ya ubi fuka minu be la jele noni ka kenyono bajara ni chemi flega kuma ni kobu chugola ngoni kotumbu chugola ka soro atman noni ka soro semake hagilu lakanya ka soro atman mina gere okono nini tunya dado maraka ka dofora adabi fara mande ndugu koloka dugure te maraka yo ayi dugure maraka kande do nga maraka ka dunande do maraka ka kande do nga dunange nkono ya miti nyefo dugutike na so na ina jigi na maso ki tina jigi koy edunange madore me maraka kana ko ndugu yere mi temeta ma fo dunange ni wula ndugu yere min temeta ko ma dunange ma dore ma nga kaina ni ndugu yere tewa ni dunange kera dugu sigi baya afura ma ko ndugu yere kaso o ye ma jamu ye te boy ki jamu yere fo man nga we ba ite maraka yede on bi donga tene yere ka ite maraka yede ibo fo maraka dem sawde yana ibo fo maraka la kodon balu de yana ibo fo maraka la dofo dombalu de yana ite maraka yede dugure te maraka yede ki bi di dado on ga birata goda kabika ala jmen yo yamaru ya dima iyo doni bo qur'ana yoro jmene iga ala yo sogo de la do jmena bibira sako iba nyedo ibi nyedo la ngominu ya chatiri bobe abi fe ko fara qur'ana ka ko o sementia de ngaya sementia ati tiga maloko rafa ka sama na bira sayira ami noti kulubale ka bini minisata ka yirala no ma bo ami tana ye kama ka salo je keba ko kungulo la o sami ana bo ko fayana no tiye kungulo fla no ye kunze akone halakini danga ya ausoro ka tatye ka mangoya ka taka do ada faso kono afaso kama arabu dine no fe fa tu moria esia malode faso kuma sulide faso malode ngo faso kodombali de faso kodo keneka faso demi manga wele faso kungangola o de do de ima yesawa abi so kodo ma ka ke tien ka magonya no kokele na na sesa ko aba mago sa doro abi wuli ko kekele eko
ko o bira sa ko mbogotigi de tmimne kata di sabado ma ngolo wolonfla amo ga chekoroba wolonfla onga o chekoroba nunu oluma eka jeneya kechugo do oluma eka jeneya kechugo nige mine fu sere ko usa dinge dala kasura nige ma ko o bira sa tme mogo munu ye ko dugu mogo ko lada era tinde do ga do furu de olu ni woro tme kange yakile la ibi bo sa ko kele ko ayi arabu ya soro ka furu dafale bubulo arabu ya soro ka dambe dafale bubulo arabu ya soro ka manyumba ko bubulo arabu ya soro ka konyo finin ko bubulo arabu ya soro bi se jabidala ko aha nga arabu ya soro te jene ya nyedo ibo fono faraka ko mamin demsen na mama jene ya nyedo okuma okorobale na ma no ye jene ya mi nyedo ko ala de o blo jene ya la sino dugu kar benganto ye o te miridi sigi kanye o tolu ka nyanama ya ta chuwe ni yo done o kono dro lu kore wale na gana ni ngala dinda no re na kana siga ma ay miseso karamo ko te akwante metaphysique kono habada ame mingono bi mathématique de do jate de do iga teli chuo ma doko do taka teli iba jorom na o do ta damine yore ni go ko amasa dana do ma wuli ka damine folo yere achane gwa ka chande kunyebe minuna ayi olute olu ya to minu mulo ijanto olula olu bina to minu mulo olu ba saba duguma bela jele yana igele aka kene ne be jole yana de kuma de kiyen sankara mo ngo kuma de kiyen imiri bi se ka sama iga tasi bi se ka sama ko keto do dugugule nga o meto te ko ki ga na daga sigi bamako kati ga na jinin sa butigi la New York nga che ka sigi ngana iga tloro ko na to bamako o na ke o meto te iperno bolo karamo kuma de kiyen ni o fo agonu ya blale ko nta dana nga cha ale bi se ko ke kan nasigi Dakar ka tiga najini san New York ka zingani ga na to Dakar karamo kuma de kiyen kuma ga tedi aseno ka cha dakun da fere ke ka cha yebe bolo jamina fo sebe jasa fe no karamo mi fo finya duru la no lutara yoro jande go lutara yoro jande anyere da maka doni mbaro karamo non taw kuma do maka jam aka jande ni te finya chiga me to me ngoni te finya chiga me to me karamo kan flega se dakun dola dakun dumamba an kamati kalande an ga fo ko tare ko ga be muma ne ma fo ngo ne ga fota nya kiye de kamati din ai ne ma fo ne ga fota nya kiye o ne ga demiseni ya ni ne ga kodon dese ne bla minga ne bika afoka be o de ma aya do foro nani mande morit me baro ba fo ai iyere ka kurane suranda iyere ka kala anana se kuma dolo yo tiga ka bwala ni ya kala ndoro ai akala njogo nyana de ngai ma suratul nusulu do ima nusulu do ajiginku o jiginku ni sa iba bole anno ngache fo Israel premier ministre ga biro dala ngache ayo anana zoma yaro ambe ande nganjo krefe kele chefaru mbora ku dajona ku dasiga yele ku dasiga jigi ku ke censé interdit et débat face à face religieux sigida galeka manden blom be kono mingo ngalodo nan soro ya no kologo to biya nangara bo biya no wuyangeli kala wuyangeli biya aw ma fo awndo de naynu ka mine nywana anga taka manden yala na dajara mina jelu bo balma ni serani bira saya amma ya ngoni serani bira saya amma awo ini firawona bi nywanyi odoy ibiga serega firawona mi nyere ina bi nywanyi kadaka sami jafla ka kereke okungolo la de fe funo nga boko sa kungolo boyoro ko yana ibatara de kule mande yere sugu don bali yere malode mit metura sate ngo mit meturo tesa ay kuma dambe gasa
mamunu sorola ka soro ko jɛnɛya a kumaden yɛrɛ tɔgɔ jɛ yɛrɛ a tɛ an ka kan kɔnɔ jɛnɛya aw nana ni min ye ko jɛnɛya a bɛ kɛ ka si waleya min ma o waleya tun ma sɔrɔ anw ka kan kɔnɔ mɔgɔya yɛrɛ kɔnɔ janko k'anw ka tɔgɔ sɔrɔ o baara kɛta la quoi kumaden t'an ka kan kɔnɔ a dan to ye n k'a dan to ye wa a bɛ komi jɔnya k'a fɔ ko jɔnya kumaden ni a tɛ bamanankan kɔnɔ a kumaden sadiri komi u bɛ ka kuma minnu fɔ arabukan na sisan u yɛrɛ ka kuma nabi ɲuman 100 ni 20 fɔlɔ n'an y'o ye dɔrɔn an hakili k'o ye cɛ 100 ni cɛ 100 ni cɛ 20 de ye ja o ye kibaruya 100 ni kibaruya 20 kibaruya ɲuman e y'a ye jumɛn y'a juguman ye o tɛ se ka yira nabi ɲuman tɛ maa tɔgɔ ye donc u tun bɛ ka na o ko minnu kɛ hali bi o hakili la k'an b'o tilemisɛnninw de la hali bi aw ni sɔgɔma an bɛ fɔ su la o kuma kalanta kuma kɔdonnenw de don awɔ ka d'a kan n'i ye nin fɔ an ka mɔgɔkɔrɔba caman ye sisan u b'a fɔ he ayi anw kalanna an b'a bɛɛ nusulu dɔn an b'a bɛɛ jigisira dɔn bamanankan ye kan 4 ye kakɔlɔkan ni bamanankan ni marakakan ni arabukan n b'u bɛɛ danfara dɔn i b'o bɛɛ danfara dɔn i b'o bɛɛ siratigɛ dɔn nka i ka ɲɛɲinini kɔni ma se ma ko jɔnya tɛ bamanankan kɔnɔ jɔnya tɛ bamanankan kumaden kɔnɔ pewu jɔnya o y'a suma min ma bamanankan kɔnɔ ɔhɔn a bɛ se ka suma o ma nka n'i y'u ka kɛwale lajɛ fɛn kelenw tɛ donc fɛn bɛ suma fɛn ma fɛn minnu bɛ waleya kelen ta kɛta kɔnɔ i bɛ fɛn dɔ suma fɛn dɔ ma n'i y'a sɔrɔ u bɛ waleya kelen ta kɛta kɔnɔ o misali u ye jɔnya ta k'a suma anw ka jɔnmaaya kumaden de ma karamɔgɔ bɛ kɛnɛ kan minnu b'o kumaden dɔn ka tɛmɛ ne kan jɔnmaaya ka bɛn anw degedenw ka ɲɛyeli ma i b'o kɛ maa la k'a sɔrɔ i m'a fɔ i da la ka tila k'a ka hɔrɔnya d'a ma k'a sɔrɔ i m'a fɔ i da la awɔ o misaliw la surunman filɛ ko ne bɔra an ka dugu la n yɛlɛla an ka so kan n ye ba jaraden to a mɛ n ko n bɛ taa bɔ jarakɛ y'a ka so a fɔra ne ɲɛna ko jarakɛ ko ni kɛlɛ bɔra ko ni ye funufunu min ye do t'u kɔ la yen nɔ k'i kana sig'a la k'o ye jarakɛ na kuma selen ye ne taalen bɛ bɔ jarakɛ ye n'o dɔnniya ɲini ye n'o mɔlɔ ɲini ye n'o fɛn ɲini ye ne taara se jarakɛw ka dugu la ne taara sɔrɔ jarakɛ ni denmisɛnninw ni manabɛlɛ bɛ basaw nɔfɛ yiriba jula ye ne ye jarakɛ fɔ ko jeliw bɛ ka jarakɛ min ka kuma f'i ye ko olu de filɛ basa koro la ye koyi awɔ n'i ma ko suma ko ma n ko n'i ma ko suma ko ma i t'a fɔ k'i nimisara i ka taama na wa i m'a daminɛ fɔlɔ yɛrɛ wa ne balimakɛ ne balimamuso dɛ jɔnya kumaden a bɛ suma kumaden ma bamanankan kɔnɔ a filɛ de ye n'o kɛra sisan ne tɛ se ka jɔ jarakɛ la hakili la wa jeliw bɛ ka mɔgɔkɔrɔba dɔ de fɔ k'o mɔlɔn don na ou kamalen min yɛrɛ jɔlen filɛ o bɛ k'o de ka kɛta fɔ ɲɛnamaya kɔnɔ wa ne ma jɔ jarakɛ la wa nka maaya kɔnɔ n ma sɔn ka segin sa n tora dugu kɔnɔ nka tiɲɛ yɛrɛ kɔni na n nalen n b'a fɔ n ko n na fɛn wɛrɛ sɔrɔ nka min fɔra jarakɛ in na o maa tɛ nin jarakɛ ye surafanatɔ donnen kɔfɛ ko an bɛ don ka taa an da dɔrɔn ka cɛ tɛgɛrɛ wulila n ko cɛ tɛgɛrɛ wulila cɛbakɔrɔw bɔra k'u jɔ soforo kun na ne ye jarakɛ ye so kan ka cɛ o de bɛ ka kɛlɛ ɲɛnabɔ jarakɛ donko 2 kɛlɛ kɔnɔ a ma sabanan kɛ ka jugu tɔ to yen nɔ ne tun ye jɔnmaaya min ta k'a da jarakɛ kan ɲilila n b'a fɔ ko hey dɔgɔya tɛ kɛlɛ sa dɛ n ko dɔgɔya tɛ kɛlɛ sa ko ni k'i ma sɔn o ma karamɔgɔ ko k'e k'a da bundeni kɔrɔ ta n k'a lajɛ wa a kana k'i kɔnɔ ko juguman don a bolo dɛ juguman tɛ koyi a ka kɛta de y'o ye karamɔgɔ n'i ye ninnu ka kuma mɛn n'i ma kaguruya n'a y'a sɔrɔ i ma taa yɔrɔ jan ninnu bɛ se hakili dennitigi caman na dɛ ka bɛn o kumakan sigi cogo ma ka bɛn o ka kumaw fɔ cogo ma k'a sɔrɔ a bɛɛ nkalon
ngalo sigile do ngalo ko yado ni ya an karamɔgɔ dugure ka kumakan lamɛn kumakan dɔ b'a da nin ka di mande mɔri caman ye mande dɛ ko ala ko jɔn ninnu ale tigɛlen b'u u batobaw ra ka d'a kan ko jɔn ninnu ma se ka foyi dilan hali u ma se ka dimɔgɔnin dilan ko jɔn ninnu k'u ma se ka foyi dilan ale ala de y'a bɛɛ dilan ayiwa nin ma kɛ baasi ye ne ko o tuma ni min ye fɛn dilan ɲɛnamaya kɔnɔ i komi e ye dɔ dilan cogo min na o de ye e ye wa an bɛ nin ɲininkali fana kɛ mande mɔri la an karamɔgɔ a ye ɲɛ ma n'an ma taa fɔ o la a ka f'u ye ko mande mɔri o mande mɔri mana yɛlɛ 115 nin sanfɛ n'a bɛ fɛ k'i ɲɛsin jotigiw de ma a b'a fɔ ko k'u ka ala ko jo ma se ka fɛn dilan ale ala de y'a bɛɛ dilan o ko nin tɛ baasi ye o ko ni fɛn wɛrɛ fana sɔrɔla min ye fɛn dilan i komi ale ala y'a dilan cogo min na k'o fana bɛ kɛ ale dɔ ye wa o ko n'u sɔnn'o ma ko jaabi min bɛ ne bolo k'a da ɲininkali in kan o filɛ nin ye yeta kɛnɛ na dugurekɛ i bɛ se ka t'o ɲɛfɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ye k'o kɔrɔbɔ k'o yiri dɛ k'o yira malidenw na tan ka fara ɲɔgɔn na an karamɔgɔ Sunjata karamɔgɔ an ye woro min anw ye gɛlɛkan sugu ye k'a se bulondala sugu ma o k'a se bulonkɔnɔ maakɔrɔ ma o ka woro se a se yɔrɔ la awɔ ni kɔmasegin bi sɔrɔ a la ko ka ɲini k'an ye yiri ka se la awɔ kɛnɛya la karamɔgɔ ka nɔ bɔ ka nɔ to ka nɔ bɔ wa ka nɔ to nin bɛ sɔn ka kɔrɔya ni keyita y'a ye dɛ ko ka nɔ bɔ ka nɔ to marakaw k'o de ma ko k'a bato ko an ka tugu la an ka tugu la bato filɛ an ka tugu la an ka tugu la in arabu nana dɔrɔn u y'o suɲɛ k'o fara u ta kan i komi u kɛtɔ filɛ ka min suɲɛ karamɔgɔ Sunjata ni mande mɔri sɔnna fewu ko filimu de bɛ kɛ diɲɛlatigɛ in kɔnɔ ka diinɛ ɲɛfɔ kɔni nɔ k'a kɛra ndebu da ye ko kuma olu ma yiri sirilen ye wolofinden ka na o ma wolofinden sigilen Bagidadi sugubaw ra n'o ma wolofinden sigilen Madinɛ sugubaw ra wa Siriki sugubaw Jordani sugubaw lajɛ sa e k'i balimakɛ ni balimamuso ni npogonin sigilen lajɛ ko f'a bɛna dogidogi komi bakɔrɔ bɛ kɛ cogo min na sugu ra n ka cɛ kamalen n'a y'a don filimu na an tɛ se Egypte an b'a tɔ yɛrɛ bɛɛ ban yan nɔ avant colonisation olu de ye an kɛ fɛn bɛɛ ye k'an kɔbɔ k'an bila ye cogo jugu bɛɛ la diɲɛlatigɛ in kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa an tɔ yɔrɔ fɔ jɛmanw ye jɛman tɔ ye olu fana ka firi an kan yan n'a y'a farati nin na n'a karamɔgɔ ma kanku musaka wari 25% sara yen a k'a fɔ an ma to a kana siga dɛ n ko an bɛ cɛ min ko n ka cɛ sɛtanɛ denkɛ de jɔlen b'ale ka so e ye ala jɔyɔrɔ dɔn fɔlɔ n'e bɛ ala jɔyɔrɔ dɔn ni o tan don fo ni ala sɔnna pedew ka ɲɔgɔn furu dɛ n'u kun ni ala ka baara kɛ dɔrɔn ala b'a signé kuranɛ kɔnɔ pedew ka ɲɔgɔn furu n'a ma sɔn ma dɔ tan b'a fɔ k'a y'a jɔ kɛrɛfɛ n'a ma bɛɛ lajɛlen to cɛ dɔ bolo a k'a daji ka sɔrɔ ko k'a ka kɛlɛ kɛ k'a ye caman fa mara k'a sɔrɔ ale yɛrɛ de y'a dabɔ a kama a k'a bɛɛ faga ka bɔ yen aw hakilila k'an bɛ tulonkɛ de la kɛlɛ t'o n'o fɔ la tuguni kɛlɛ bɛ s'a fɛ de a bɛ kɛlɛ faamaden de bolo a fɔ k'u ka yɔrɔ ɲini an ka bɔ nin yɔrɔ in na an ka taa yɔrɔ wɛrɛ a ye n dɔgɔnin nin ma daminɛ yɔrɔ jan koyi kana don kuranɛ kɔnɔ hali hadisa kuranɛ kɔrɔlen tɛ sɔrɔ nin ma nin bɛ kɛnɛkisɛ jɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔrɔ yan awɔ kɔbɔlikɛ ni tabadagatigi ka mati o kɛra bɛɛ de jɔlen ɲɛna yan jaba kɛlɛba filanan bannen 990 ni 1939 san ka na 1945 san kɛlɛba min kɛra kɛlɛ in kun cɛra cogo di awɔ kɛlɛ min kun cɛ don min na ko dɔ de kɛra bɛɛ b'o ɲɛdɔn ko bɔ i kɛ ni tabadagatigi de fila ye ɲɔgɔn ye tabali kan
ko tabadagati ko de e ko boy ke ko de nga je baro majimbe ningone amna sige na bandote ko ma ye ko jon nu ni yonje baro majimbe sa anga fenge saraba fly e ki tata ne ga tata ega ife jamano fo minu mi fara ika minu mi kiga hakina ko koroma do mai on manta fa ma ke saraba fly boy ba do tabadagati abi suro min dum ga tabadaga kono do ne ko ba do fara ko ti suro ko jamana ka fara ko e mali tade o de qualité o bera ni mai voilà ayet tabadaga sama ya sisi sergo kila ya sama ya sisi ko sergo fla go no ako ko boy ga ma ki yo min fo ko tiketi ko boy ga ko chugode ako jinya ka bo ko an jamana ni fla ko tla kan sigo ka ko kunga ngo kuma fo nan fla ma do rado jo no be ke chugode anga lo ja nga sere bwana o fo dro ko boy ga ko wai ko e kiyen ko anga Angleterre fara kan balama muso ika Qur'ane datugu sa ni te soro Qur'ane kono ni loje che flare sigile fle jinya jamana kemeni ko bi ka ke tiga sara ka kla quoi tabali ka hona ni loje ko mi bi ka filmu de loje bani ko ba ke ko ma ko Angleterre fara ko ka kanche siri tabara digi ko ma ko wa ko sona ko Angleterre fara ko ka kanche siri Angleterre nana doro Angleterre emin mbugota mana nana doro e fono nyini ngara luga chorba fono yi faka mi vona kan ici doro ko bon ko ibado ko c'est bon dis donc mais il faut comprendre hein c'est vrai qu'on est tous échappés on est tous reconnu votre érosité mais il faut savoir des fois aussi que bon la France fait un ancien collaborateur à nos grands arrière-parents hein donc on veut que si c'est possible que France fononga farakan quoi a togo no ko bashito l'Angleterre ne wodola ne fonongo ka France faraka ko France bi faraka bon o fora doro ko weke ko tun ko no ko bo ko no do ko ale fono midna hini ke ka jamana do faraka bon iye ko weke ka yoro ya kerebe yoro mina ndogoni ika se ka famu ko iteni ika Qur'ane kono de isi ga nde kele damne na yande kadaka ko weke folo de Angleterre di ko weke Angleterre yere di fono ni haglina wala de parce que balmaya mi ko boy ken Angleterre ce bebo kalama an kani ko mi nana nakala voter dro bi dajal la parce que Angleterre bi farale ka no tun dana jamana sabande ma Angleterre de ko ka France faraka ko France yedu jenyo ko re de la wale France farata ko flega na ka France farala ka dro ko boy ke clara ki kando no ko no do ko ale fono mi jamana do faraka e ma jamana do faraka ka bawo tabara digi ya ngolo ko mi ga tiri flaga to way ko jamana wore faraka ko anga Chine faraka o Chine fono farala ka daku mina bebo don ale ka izinu de planter de be fraude fiscale no fe daka o doni kana ale ka jamana ma kelen sara ibi jomo ke ka ma bidu sara Chine ka klaki sago kula ketugo bela jelena nga je fone grimanti ko sono baba komanda teto ko no da benyana bo Chine o do kana yani Chine ngara ka kuli ka sira ore bo ale yo famu n'ale ma Chine dora ni ya dabri Chine dala dora ya dabri ale ka jamana na folo de ale ko ka Chine dora Chine dona o nunu sigle men ndabolo la ona wa mi me kene ka sisa o est ce que tabada ka tigi fono de tifika dola do ka daga tabada ka tigi mena na ma mo kola do de ko ndam ne fo ka se bima tabada ka tigi ma ala do o du nga fo ma tabada ka tigi mi ma min lado o bi do mi na do du se je o fono mi ma lado est ce que tuna ka woni karamo ambe mi yon soro gwen goro senna Qur'ane ko mi do yara Qur'ane politique bi tayoro mi na de akun anga mi yende no fe iye ban tayoro la kone iye ban sira la ngi yebe sira do la kone do le be de ama fa beni ngi yebe njele tato la kone we ban soro fo gwa koro kana sigara fo ay karamo ko naw man soro gwa koro ko be ngalo ngono man soro gwa koro ko be ngalo aha anya fwai ka senga fwai ngo abe semununga ko sanfe namune do wa duguma namune do anta namu yoro no fere nga namune meminu ngoni mbolo bi oye otan hal ni be ka don namu yere kreve nga belebele ko namune memmi mbolo bi no ye krenye yani yahudiya yani ani islame ya
nimbela jele namune me ki bla min kama ngoro o to de ko lota o enna sara kele bulo fangele do o sina de bo kele bulo fono na ko comme o donen do mate marakala zo to fo maye marakala de bo do o de korote ko dramane to be zo ni marakala okuma karamo ite mai o ajuguma na nyuma ni abeyo olu de fononta ekwe ikala makoyo yo ngiyo sura ila qur'ane kono wa kaboko ebe kelela minu no fede ebe minu kungango kelela de ebe jago ya balema yini na ere minu fe oni minu fla yona de u befona hecce worba kelende iko mankara mo dugure ngalondo tiga ka kumana halata nyedo ko Ibrahima fa ko det mi bolu dilanga di Ibrahima makabita fere ngalondo aita kalanganya ngalondo Ibrahima fa ko kana ni Ibrahima e ka ba kantigere Ibrahima tara la mo aberana abengedet mi jodla o e capital korende o wa fami fono mi bolo o te Ibrahima fa ede namurunu yere wolo dendo ni maso nan soro de ba fata fati ka mba fiina fiire hakili bita so makene kaya namurunu dendo fami forala premier ministre dente namurunu yere halala dedo imadele ko me folo de nan soro ya ay kamo amo foko sima so ni yo soro yoro de ba fata fati adresse yini jo na ikano de ba fata fati religieux adresse yini ikano kanam ko mi nan soro ya mba fo ala photo te gele abolo ni kala mako ko ni soro namurunu ga nyana maya kono a sechora kenenga a sigichora kenenga kafoko ale de alijine ni jahannama jojnye kono aka alijine kono fenno ibu dongo ni kwa cheo tintikele ya amuso tu bakoma wadnon jaga fare kasege kilisi nga igame kon namurunu ga alijine kono kwa cheo tikele ya amuso tu bakoma wadnon jaga fare o tinya alijine kono de ondo nga kilisi dumamba wana murunu biye jahannama joyanno e ngoyana ka president mo garde gorde na ya kila na ifa kunci gata fili nyamana ni tara kule ifa ko ne bi kunci ga fara ifa ka jahannama to fili corona murunu bulo Ibrahima fayo de awti sega o kama ko ga dabri de ko fay ngana fo mashi ko wakaka na dambe gata siya ere magoy ko kuma bora sa fe ka ciwa no ale jugara na da mai ete doni mana maje before bali fosa abo boka kuma ne mbe ko ga ci ngaso ko kala sera so furo kuna karamo ko morba yasa de tisega dom mande mbe maka na fi bado ni ndema balogo nabis aga mete onyenyine ay wula ko onyenyine amina bloki de boka da nya fade ngene ka min ba bologo dine lotam barake minando okuma nango ko mi figa an fono nga ye nya kuno anga koke kataka koto ambulo ka koto ambono e ake kuma de sisa ende akeli wati sira halika dabi amadu kufa minene ko fe nambe sigira tabalika ambela jele sigile sadu kono basigini hagile sigi kono ka nyoko nyinga ngo malidew anga so amasa tuwabu de tu semeni nkoina arabu de tu semeni nkoina jamfanci sogono mogo na kenema mogo kutede nga aw yere ka loje filmu la sa ambalema ne benge de nunu ne ma fongo ne benge de bedo de nga beba do ko jama en famba ki ne benge de ni ongo aw ka ne benge de nunu loje sa am beka je ku loje tamale wa ngoni yamne ne ma ni tega dara ma ku faka o dongo no biso ne rabi finifi ma donga njo mbenga ko fe ko kwa nko ga na an fa finifi ma donga ti jo mali islam ya ko fe wonu yene benga mine dongo do hamadu nkufa tribunal lo do ko abenye ko nyira bi fi ma donga tan jo mbenga ko fe tai ni bi ga wuluju fa dota tiniki
mbenga yiga wala mine ka dum pia iba do dine nte kye if not mi temesira mi fe ma fe ma juguma ngede ye juguma ona bele bele de ke nga idenga de bina jo tribunal la ki defa amadun kufa mi defani muyi benga ni emire na bi mali kono ko tele kufa kan fen wo fen nga taka si ma juguma na fen kelen de bi se ka yamara di bela jele ma mali den be kelen ma o ka si ma ibo fen do o de to ko mali benkan 7 mali benkan 7 jonga benkan awni ambona ani ambona korma olu ka benkan de do o de bi ka ke ka mara ja sabe na ka to ngumi okma o mali benkan 7 olu de ya yira amanu kufa kiye fenke mali kono mimbe o sigikan 7 ni soso mimbe o benkan 7 ni soso wa amanu kufa ikanga nyagi 7 bi nyagi mini minga nga dai ka ne to donne o natla amba fongo baba juzi makumanya na fo ongo malide ongo aye kuma mewa baba juzi ne bengemine ay ko abina min kala be ala mede ko bengan 7 de ko ka kala ote o bengan 7 ko ka kala ngane bi bengan 7 nyini nga kuma kanya kele ka bene ga doni de tan nga kala ne tema ko kala mbago ka bo ka do bengan 7 o ni ya keto e kam ma o madu yoro warela minti ibla yoro koroyo o koroye bamananga ngono ki ye bengan 7 soso otewa okuma ambe amadu kufa naka bara naka kewale beta ka bla sosoli mina palan kono doro o ye kuma mbampe wi aye bengan 7 de soso wa bengan 7 ne jera mali den be kuma kando mama bo mana de ni fewo fe kufa soro na fara ko femisi chemora ambe ka son anni na mbulo na fulo na mfara so ka do dafe ka dan kuma kama kadaka ambe kuma kando ye 7 dongo bengan 7 de ayira foka ne kana on tede karamo ka foka kambe fengele man kante yoro mi ko ma yoro de fleni on tede on ga fense benente kufa fleni abisura kufa menede nga etlo kuma kelena mogo wɛrɛ fana tɛ jamana kɔnɔ a bɛ se ka mɔgɔ min minɛ i komi kufa wa ka bɛn a ka kɛwalew ma wa o misaliw bɛɛ surumani filɛ mɔgɔ min fana min k'i sigi a ka minibaru kɔfɛ a ka wajulikɛyɔrɔ la a ka jamamayɔrɔ la ko le mali est 90% musulman karamɔgɔ an fana bɛ t'o tigilamɔgɔ ɲininka n ko bɔn karamɔgɔ an kalama ko ye mali bɛnkan sɛbɛn min ye n'anw b'an yɛrɛ dɔn maliyɛnya la n'o ye n'o de ye anw wajibiya ka kɛ maliyɛn ye ko bɛnkan sɛbɛn sɛgɛsɛgɛli n'o tɛntɛnni kɔfɛ anw m'a yara yɔrɔ si k'a ko taabolo dɔ ka to ye nin ye jamana nin kɔnɔ an m'o kuma yɛrɛ y'a kan awɔ an m'o ye e dun bɛ k'o kuma nin fɔ i da la e fana bɛ ka bɛnkan sɛbɛn nin sɔsɔ wa i ti k'a sɔsɔ de fɔcogo wɛrɛ la sɔsɔli bɛɛ tɔgɔ de tɔgɔjɛ de ye ko sɔsɔli wa sɔsɔli bɛɛ tɔgɔjɛ de tɛ ko sɔsɔli mandenkaw a ye ne bila sira ta sɔsɔli bɛɛ tɔgɔjɛ tɛ ko sɔsɔli wa ni sɔsɔli tɔgɔjɛ bɛɛ ko sɔsɔli kufa y'a sɔsɔ ni marifa ye min y'a sɔsɔ n'a da ye min y'a sɔsɔ n'a ka mɔbili ye min y'a sɔsɔ n'a ka dulokiba ye min y'a sɔsɔ n'a ka yɛlɛ ye fɛn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ de ye ko sɔsɔli wa ni bere bɛ ta o kama bere ninnu ka lajɛ dɛ ngo bere ninnu ka lajɛ ko maa fɔ a kana anw ka ba a ka bere fɛgɛnya dɛ maa tɛ den kɔ don ka si yɛrɛ ma n'a fɔra ko kelen si cɛ dɔ ma k'o b'o ta bɛɛ ɲɛnabɔ n ka ca ta ɲɛ si yɛrɛ ma fɔlɔ k'u kana an ka ba a ka bere fɛgɛnya dɛ awɔ sinɔn min y'a sɔsɔ duwanye ninnu la o min y'a sɔrɔ a sɔsɔ sociétéw feere tɔ gazoza sɔngɔ la o du terrainw na o du jɔlenw na o pourcentage dil'u ma société baw ra Maroc wa pourcentage dil'u ma société ra Mali kɔnɔ mobili kuraw ɲini denw na ka denw ka kala ja
sotelema feredi gazoza angara ma mi fetu ngada do de akana nyina aya nga ba sura ka wa bi ma nga ba bla ka wana be fa nga ba se mbara akana nga foka ba nga ba gen pepe de tayro foi ta nga bala nga ba befla abika mi fo ayena de jansalo nga jansa ne de bika fo ayena nga ba bele fla abika mi fo ayena be sigi fili de ngwa be sigi fili akana sigo ko no ngwa e mamado digo papa no de o ta don fola ka so ko ya sura kungulo dale me qur'ane ka mamado digo bi ka kelenga mamado digo bi yele ko la ale ma ko ale kungulo e qur'ane ko akwa kungulo e mali qur'ane de e be sigo so so flage ti sigi grefe fe na te abe mino no rete zenna e gi sigi grefe kele ka tilima akwa kungulo e mali qur'ane be tora de ayo fo musa o ni negat mi ga faso mara o bi e fo na musa nyana do de ale kungulo de mali qur'ane o ya le ga kinye de ale sigile mbo de ka ego ma dale mara ka fa mina chugo mina fana wuri e bi ko bo abulo si koro ba ra ka hakili koro ka tene hakela ka fe mi noro len to ala e bi se ka ta bo ara ko ka fa bo abulo kana bo ki bito ki wara ni kan kene mata ko akwa jamana mara de me kafir mata do de bulo anya do ne ba bi ga yele la ama fina klali folo la ko ni gani mana ko be ku hi miliyar wolon fla ki tun afo ma ka ko ale bi wor feta ko me mi e ma de ni boy miliyar no fe ko ale ya so ka so ale ma afa ka so ale re fo ni fa de do ay ne ke ka bi ka to ni ka ta banka mamudu digo sabali ni kem ni wona hala tale ko ka bi kadanga ay mana bele kele ga kono fla fa mauludu ina ay jamana tigi jabi akoma idda be ga do duanya ko mina wa wallahi billahi ta'ala ne be duanya sara normal jamna digi ga jabe to ye ako wa biya ma wa ko wallahi ale mata maga ko mina de ba do wa nye fo chugo ba le bolala an ga fa e fona mi justifier ma e male kono dine ko rable ya mana be de kide kono fla te ga de ko jugo ngwa te ga de ko jugo ya boni ga no ye o e ma lu te mene ya ko ni ma so re ma so nye fa mi so re ti don so ma so wa kwame bo kuma na ni mi ana dugure ke kwanya ni maragaw to nyana tare o maragaw dugure ke flega abbe mbaw taku ke jene ya ke lawde de nyena amma malo amma magoto amma yere do dunaye ka ta dado aka do fora ka tlaka abbe mbaw ta kolu suma jene ya ke lawde ma hala ma ke demisanu na da na fako anye do na dugu demisanu na dugu ma koro fo yere be tlaka olu fo ko jogo e danga de ko don bali kule bamananga na jogo jugumante so de juguma be jogo o bekan hala to lu dan farado arabu kan ko nya be hagili de kinye o iyo fono mi ko jogo jugumante ika taka bwanye jogo jugumante on nga kana jogo jugumante so de juguma be jogo jugumante o maragaw ayaga chakora mu suma ma o antna anda dora awna ale be kele maragala awn ye dunaye ale fona ye dunaye ambe na nyo no ve oho nga antna do kuma de kono ni wati na ambe mi no ve sasa na me feka yin ngale ko kam kuma me mbuda o hala ba fa yere da koy abe sura fa fla chamanda kele ni fla dron ko alako ko ga bolu ga fedo dilane yira de o kuma ne ko ni fendo yirana mi funo ni madla nyana ma yanin kono o fen funo nganga wele ko alawa no jabi soro la karamo ko membulo ka foko awo o fen nganga wele ko ala wa kono be fendo do ne o fanga baye ko wane no malo ko fanga baye ne nyata la kono kanga malo ko fo mami na de nyere la ne funo ngasi ga jete mine de soro ma o mata qur'ane kono o mata bible kono o taraw yira ka bulo kono mbalma muso danfen do ba anga mara ko anga sigi ana be sigi la nyon fe danfen ni ne ka sigi ro la on ba wele ko dunungala ale ye danfen ya ka bo lide ya chekse ni ka miseka
a sigilan kunba ba kete ale bɛ bɔgɔ de ta k'a kɛ so ye mɔgɔw ka so kɔnɔ ka dunun kalani ya yɛrɛ ale bɛ bɔgɔ de ta k'a kɛ so ye mɔgɔw ka so kɔnɔ wa n balimamuso e ka t'i sigi ko dunun kala nin ka ɲɛnamaya jateminɛ ni danfɛn wɛrɛ danni de ye danbagaya ye o dunun kala in bɛ danfɛn wɛrɛ de da o dunun kala nin ale tɛ fanda a tɛ den wolo yarɔ bugu min o sira fila de fɛ an ka dɔɔnin kɔnɔ dɛ ale tɛ fanda a tɛ den wolo ni dunun kala bɛ fɛ ka taa a kɔra bila sisan dunun kala bɛ taa danfɛn wɛrɛ de ta a bɛ na n'o ye a b'o kin dɔw ko a bɛ kiri dɔw ko a bɛ sa a bɛ t'o bila marayɔrɔ dɔ la maraminan dɔ kɔnɔ a ka dɔɔnin kɔnɔ n'o danfɛn wɛrɛ bɛna kunu ka bɔ o sunɔgɔ in na o bɛ kunu ni dununkalaya de ye direct o tɛ k'a ɲɔgɔnna ye bilen dɛ o bɛ kunu ni dununkalaya de ye quoi tɛ i ka taa lajɛ o bɛ bulon kɔnɔ an kɔrɔ yen nɔ wa o bɛ k'o kɛ hali sini ka nɔnɔ bila ni danfɛn da de ye nɔnɔ bila ye o tuma dununkala ka farin n'aw ka ala ye ka d'a kan o ta bɛ ka kɛ hali sini an bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna i tɛ t'o lajɛ i kana i ka nkalon bɔ an da n'an sera yen nɔ k'an bɛ fili ka jɔ ye ko k'a fɔ ma kelen danba kelen seba kelen faama kelen ko sira kelen jogo kelen sɔ kelen ko yanfɛn jugu ni yanfɛn ɲuman yanko jugu ni yanko ɲuman ko ka mɔgɔ to ko ka da mun kan ko n'i ye den o den ɲɛnamaya kɔnɔ an kɔni ye lemuru tigɛ a kan k'a bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na olu fana bɛ fa dɔw ni ba dɔw nɔ na anw ma se ka don min na an ko an b'an bɛnbaw nɔ na an bɔnnaw minnu y'an to yan an bɛ ka minnu nɔnɔ bila komi kɔntɔrɔ n'a muso sanɛ manden dugukolo kan kɔni mɔrɔba n'a muso y'a ta manden dugukolo kan koroba jariso n'a mɔdenw manden dugukolo kan Buremale Konate n'a mɔdenw manden dugukolo kan manden an dama de don ɲinita tɛ ko dɔ ka taa yɔrɔ la ka dɔ to ɲinita tɛ ko dɔ ka taa yɔrɔ la ka dɔ to nka forobafɛn bin don o bɛ foroba buguri wuli dɛ nka o bɛ foroba buguri wuli dɛ minnu fana mana tunu buguri kɔnɔ i b'a sɔrɔ a kɛ ɲɛ tun y'o kɛ n'a ma ɲɔgɔn sɔrɔ yan a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dakun la dakun feere kelen ka ca o tuma ko degedenw bɛ fili ka jɔ yan